bo ko alkitabu wa sunna ala fahmi salafu salih ko amana na tafsiriya jumay ne yo fo der sula sinya joli ko fo kutuba wala sinya joli hal o donka kutuba nya fo akono ala fahmu salafu salih kore munye mana qur'ana ani sunna iku fahamu ala fahmu salafu salih komi salafu salih yu fahamu chokomi mana sebau tabi'inau atabi tabi'ina nunu nye qur'ana kolon uyu koroke munye kabara ke nu ye chogomi sariya kono dina kono uye hadisa fahamu ku koroke minye kabara ke nu ye chogomi dina kono fo e fana ka fahamu ka bara ke nu yo chogodela e kani ka dama da e wadamana fahamu ku ula misali la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko akoni mugo ya miri ko ebe bara ke ni Qur'ana ni sunna ka sor sawbau ka fahamu te ako har ni benna sababa mai katawra mugo sitte se ka Qur'ana ni sunna fahamu ko ebe bara ke na ni ma bara ke na sawbau ka fahamu de ka buntemia yofo الشيخ العلامة المحدث الشيخ الباني أفنكو أكو أصول دعوة السلفية قائمة على ثلاث دوائم أكو السلفية دعوة كو أجولين بسين سبدك القرآن الكريم وسنة صحيحة وفهمهما على فهم السلف الصالح الصحابة والتابعين تابعين أقول وسبب دلال وسبب دلال كل فرقة قديما وحديثا بعدم تمسكها بدائمة ثالثة شيخ محمد ناصر الدين الباني أكو ko dawa salafiya dawa ko abe sayin sabadika alquran alkarim qur'ana bay wa sunnatun sahihatun ani tuiden ka hadisa sahale wa fahimihima ala fahmi salafu salih ani ka qur'ana ni sunna sahale hadisa sahale iku fula famu ko mi salafu yu famu chokomi asagira ka salafu farampansiye ako salafu yo jonye ako shaybaw ani tabinau shebau ye munu nye chide nye ule mana nae usaroka ulu ye ewa shebau ye munu nye chide inu ye chide nye kumbe nyanya tabi na uye jonye munu nye shebau ye umachide nye atabi na uye jonye munu nye shebau ye baga uye ulu ma shebau ye ako foi ka Qur'ana ni sunna fami ninja makulu sabaka famu deka uye barake na ye chogomi ka barake no yo chogona awa ako jamakulu filila depuis gale fo sisa ako jamakulu filila ko piye sabana yode bila uma piye sabana inde mina mana kabara ke ni Qur'ana ni sunna la famu salafu salih jamakulu filila uma piye sabana inde mina misali la munum be marasi bala uka fili sababu ye munye eska abe marasi ye salafu katabolola ulube hadisa munun fo salafu mu yedewa famo tunte salafu tilela wa me aya me jamakulu saba shebau tabinau atabi tabi'inau abis ewa marashiyen nunun ka tabolo lawa donc uye ewa salafu ka famu bila ya hadisa ula uka fili sababu kera ode uye hadisa munun fo uyu fo chogoda ku koroke fenye kabarake uye nuye chogola salafu mabaraka nu ya chogomi khata wura bilala filila donc salafu qur'ana de yu yiranna qur'ana yu salafu salu jamakulu saba yiranna was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar wal-ladhina tabawuhum bi ihsan ila akhir al-aya naqu was-sabiquna al-awwaluna wa yajunye min al-muhajirin wal-ansar ninte saybawnya والذين اتبعوهم بإحسان تابعين تابعين دوننا أني مغو تغروكو كأخيرا نكبارة ولا فوق تجاولي قرآن يسرفوا يرانا وما يرانا قرآن كو ومن يساقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع خير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مسيرا
ala ko qur'ana kono akoni mugo je ciden soso kanda bangalen ko fe iye way tabi khayra sabilil mu'minina mu'minu be farla nyugon ka min ke siraye etura otanako way tabi khayra sabilil mu'min wallahi ma tawalla ala ko eyere yi yere do minna ne ala bi to bolo la garambi bila jahannaba kono Sheikh Albani ko tawsir kalaw ko kuma sahlen minye ako tawsir kalaw bolo way tabi khayra sabilil mu'mina konni mu'minun ala kambe jomma sheybon tabinu attabi tabi'in ni mugo yenin jama kulu sabab farla nyugun ka min ke tabolo ni tasirai ni mugo yo soso e yere yi yere bila min kan bi to kam min bi fil jahannaba kono way tabi khayra sabilil mu'minina alay salafu iranna ube ala masalafu iranna alay salafu iranna qur'ana ayaw kono kidenye salafu iranna yurujuruma fa alaykum bi sunnati wa sunnati al khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di ni kiden ko fa alaykum bi sunnati atumbe se ka dawlaw me munna ko o sunnati al khulafa'ir rashidin parce que kiden ya yira anna ko nye kiden ka hadisa de fo nye baraka ni kiden ka hadisa e kiden ko te wasade foyi kan ne ka hadisa korofo ka barake na ya komin ka kalifa nanu ya famu chogome odi ato ko o sunnatul khulafa rasidina shebanani fora mana ika hakilina ni ka famu hadisala akake shebanani uka famu ka ninte shebanani taiwa shebanani de shebau to ka nyema uye shebau to donna wala umma dola adonna ni yurula asagira ka hadisa kere na te ka shebab befo كيدنكو يهودا فرفرلا افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدا قيل من هم يا رسول الله قال هم على ما أنا آلي وشهابي سيبا فرعوا بما فويا كيدنكو يهودا فرفرلا كجمع كل بي ولم فلان كله نصارى فرفرلا كجمع كل بي ولم فلان فلان ale kam mantum bina farafara jamakulu bi wolon fulani saba bi wolon fulani fulan be tasuma kono jamakulu kelende be kisi o ko cire jamakulu min be kisi ulu ye jownye ako ulu ye jamade ulu ye mogode nenin ka sebon fule awa tasira minka duskuna siri munum bambulo boto choko munum bambulo ni mo munum kera o kawulu de kisi bakawe sebon foro be sebon fo serfu nyema ye jownye sebon awa hadisa wurla ciden ko wa khairun nasi qarani summa alladhina yulunahum ciden ko ale kam mantum be nyuma ko ale ka jamaindero shebon o ko fe mun tugulembe shebo la tabinaw o ko fe mun tugulembe ulula atabiu tabiina ciden fana jamakulu sabayin fo bu mafo donc namba ko la famu salafu salih ni be qur'ana tafsiri ni be barake ne qur'ana dinala barake ni qur'ana aya wule dina la comme nin jamakulu yu famu chogome ni be ciden ka hadisa fo ko yiba do nyoro da le ba ke dere la yoro dola afamu ika jatemina eska shebon ya do o nyoro la shebon ye barake ne o chogola wa ala fahamu salafu salih ninde donc balimo niya e qataw chama ni bidia chama munum buddambe kata sunna ma jamana in kono ube qataw chama la ube bidia chama la hari iwe ko do ke ube ko do fo hari muso munum makala muso ude munum makala yere ube doni ka ba wori nyininka nin ko min be karasalan kaw bolo ne ma famu de on ko ni makala mama do ne ni na ma do ne ka hakilila delila temminya hakilinu mate se ka taw Sheikhul Islam gunte me yodo fo akod delila sahale ani hakili nyuma te nyogom bila yorosi ni ya eba ke ka fenke ibi ka delila fo ibi ka aya fo ibi ka hadisa fo ne umashe ka do har kumfun hakilila janko kalambago e ka do ire ka dala ko ibe filila donc ube fili bantia la woku be barake ni aya uye nu yere ka arabu kan famude woku be barake ni hadisa uye nu yere ka arabu kan famu no kan lugha famude ubode fili kono lugha do mbarabu kan do te hadisa u famuni ewa qur'an aya famula de jama kulu de temina awunye ube lugha do katemauka ube usulu do katemauka ube qaida do katemauka ulu ye aya min barake nyonya togomi ka do yoro mina uye hadisa min barake nyonya togomi ka do yoro mina fo ka do yoro la suna be filila
kasoro a caman min taara kalan madina ma fo yɛrɛ wɛrɛ mɔgɔ mɔgɔ taara madina ka jamiya la i ma foyi kala ye alqur'an wa sunna la fahamu salafu salih mo u bole kana yande jamakulu do sɔrɔla ya ikhwani hakilinaw jamakulu munun be misra ni few nunu ni hakilina wulu de ka hakilina fama borto ni fama nani ka bo fama ko fa marasa bambali nu be seji nyinina u ba fo jamakulu min al ikhwaniya al hijbiyya munun tara har kala jami'an wula makka nu nana saudiya nu nana nu be filibantiya la nu ni hakilina bula u tugura ikhwaniya de ko ni hijbiyya u yemmin kala saudaw ya bila una ma boye de una na fara jamakul wore da ku ka hakilina wuta me muqbil al wadi ka kuma do be ndella ka kuma nye parce que ne ka kitabu laje kacha nka chambu lamme nka do nye kuma mi ala ka seti de la ube kitabu ako mugo kala na jami'a wala ka kiriji ke ni ka diplôme baw ni nana ka jamana kono ko ni faralla ni gwani ko faralla ni hijibiya ka akwai ni doni min nana alaba abe yele bolo de komi ni kokodo jila ika doni be yele komi kokodo jila ay wala jeke munu ni tegere tumbe fula jama be giru nofu be dina fu be sunna fu be bidia kele o farale ni hijibiya ko farale ni gwani ko abe komi yu ka doni bo kono la hawla wala quwwata illa billah